Ok. Ok. Salam alaikum. Salam alaikum, ampalma malion. Ambao fo ka au barkada. Abalma keni au dengedo amara sila jury chercheur. Ka ina ou fait aka émission aka partager parce que ni wakati ou be anga page signaler la de be ka signaler ko jugun. Page fan be mboro be ka be signaler donc ça dire avec partager minge ore be ke sababu ye ou te se ka nga page ka a signaler ni ala sona. Donc amena do émission na aba don accusation grave. Il est temps français ka galon sugu do takada Mali armée la ani Mali Russo. Ananga donso nyo de sebe titre la amena nda do l'accusation qualité du mano. Wakati sera ni conseil de sécurité te segni Mali. Preuve munu me Mali bolo anga bien journaliste. Donc en sera ame au période qu'on a là, en sera au période ma donc ay voilà ay vidéo partager amena nda do re la ka wala moka afamu. Donc, avec cœur chaman blanc, avec étoile chaman blanc, est-ce que vous voyez? Voilà. Donc, nous avons là, amanga folie di, anga cherfouke ma, chek tiami aydra, kabako fura tigi. Ala cherfouke so, kabako fura la, fura mi na kaim bana bade ma, tension, diabète, furu dimi, rendimi. Cherfouke ka numéro est 78 03 03. O temelengo, Kanga belebele fo no ye Cheikhou Lassana Kane belebele daleme segu donc abe bara min ke transition temeli la ibe kaka tagali ka se bimame Lassana Kane fo angunana domina amadu mo la Lassana Kane ka foli belebele bia aseme dinga min dala ka continuer ka se nda dinga dala o temeli ngo anga foli be se Ségou Toungara, le politologue, autorité morale de Ségou, a ka foli belebele bien. Ségou Karamogo n'a donné Mago Mali, Karamogo n'a donné Maga Peka foli bien. Voilà. Donc, ay partage fanga bouyan sans. Ambe à damne. Un instant. Voilà. Donc, Malidon, Amedon, on a sujet qu'on a là, 100. Et Ambora ka Francis qu'on a fait 10 semaines d'eau, ka information d'eau soro, antenne à 3 fois parce que Mali era sanctionné. Mais, ou bien accusation min taka Mali segere, accusation, c'est très grave. Ou bien armée malienne ka galon taka danga sarasou là, ananga yuisou, est-ce qu'il y a famou? Ko ani Mali dozo ko lu be ka bara ke ñogon fait o be ka olu accusé de viol est-ce qu'il y a famu pour la première fois ne ka mais est-ce qu'il y a famu ku be ka Mali accusé yoro ku be ka fo ka me ka bi civilu ka sa o be ka na mune la ko Mali ni risu est-ce qu'il y a famu ko ani dozo o be ka on be accusé est-ce qu'il y a famu ko un viol ke ko c'est comme ku bina musoka ku bina muso kan iba o ka kunafoni na o be yoro do fo o yoro jumain ko nya ur sofara krefela la ko ni ndoyin ko Mali armée ko ale ni atoga boto flengono iriso ko Mali armée ni iriso ale ni dozo ku tora patrouille de la ko donc ku sele patrouille la ni dugu ina sofara krefela la kiba e ka fo ko dugu habitant be bulla ko mogo be dugu kono ko be bolla ko mogo bolla ko ka atoto chokorobaw ale ni muso ye ko chokoroba ni muso ko donc ko Mali ni risu ni dozo nale ko risu imagine o be ka risu de fon na quoi
parce que au delà ka Russie tɔgɔ tiɲɛ ko Wagner ko olu k'u baarada de k'u mana taa yɔrɔ la k'u bɛ binganiw kɛ u bɛ bin civiliw kan u bɛ bin musow kan nin yɔrɔ la u b'a la k'a fɔ ko Russiw k'olu commencera u taalen village la ko ka yɔrɔ fuyeli daminɛ k'u ye musow fuye ko musow nalen k'u bɛ ka fɔ musow ye k'u kana sokɔnɔna la u ka u fuye donc ko fuyetɔ la u bɛ ka musow foto ta k'u bɛ ka musow foto ta ko Russiw y'u to de la u ka kuma la est-ce que i y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ k'u bɛ ka maga musow la ko foto tatɔ k'u bɛ ka maga musow la mais u ka fɛn yɛrɛ la u ma se k'a fɔ yɛrɛ k'u ye viol yɛrɛ kɛ est-ce que i y'a faamu ka muso dɔ forcer ka ko dɔ k'a la ko min man di a ye o m'o fɔ dɛ k'u bɛ ka foto ta k'u bɛ ka maga o la donc u ka fɛn tɔ kɔnɔna la article tɔ kɔnɔna la o bɛ sɔrɔ ka na mun de fɔ est-ce que i y'a faamu o bɛ sɔrɔ ka na article tɔ laban na o bɛ na ka na a conclusion kɛ ko nin bɛ jate est-ce que i y'a faamu viol le ko nin bɛ jate bingali de ye musow kan ko nin bɛ jate est-ce que i y'a faamu ka musow ko ka u legu ko ka u lajaba ko population sirannen bɛ Mali armée ye ko population sirannen bɛ Russiw ko Russie minnu bɛ yan u bɛ k'a fɔ ko les supplétifs de l'armée russe est-ce que i y'a faamu ko population sirannen bɛ donsow ye bon an ɲɛ bɛ tubabuw ka nin nkalontigɛba in na wa an ɲɛ b'u ka nin nkalontigɛba in na o de la ne ye min fɔ n ko tubabu ninnu n ko ils ne sont pas sincères da man ka k'u la ta man ka d'u ma an ye temps de d'u ma u taara nkalon dɔ ɲini u bɛ ka nkalon fabriquer bi ka nkalon da Mali état la ka nkalon da Mali armée la u bɛ fɛ k'a fɔ ko Russiw bɛ tiɲɛni na an ka jamana kɔnɔna la u bɛ fɛ ka Russiw tɔgɔ tiɲɛ en même temps u mana donsow sen don a la a bɛ fɔ sisan ko Mali k'an ni mercenaires k'an ni donsow k'an bɛ ka baara kɛ parce que diɲɛ bɛɛ b'a fɔ ko mercenaires comme u bɛ k'o kɛ Wagner ye ko ani donsow ko olu ka baara ye exaction ye n'o ye damatɛmɛ wale ye ka bin civiliw kan ka civiliw tɔɔrɔ mais c'est in ta la ils sont allés trop loin ka taa nkalon d'an na k'an binna musow kan c'est-à-dire moi j'ai dit trop c'est trop nin tɛ se ka accepter nin tɛ se ka diya u la il est temps que l'État prenne ses responsabilités État b'a ka responsabilité ta cogo jumɛn na est-ce qu'il y a faamu État ka kan k'a ka responsabilité ta fɛn damadɔ la o fɛn damadɔ ye jumɛn ni jumɛn ye n bɛna ka na o citer aw ye État ka kan k'i ka responsabilité ta o la par exemple Mali ye France convoqué ONU na Conseil de sécurité des Nations Unies na a convocation senfɛ mun de kɛra an kɛlen ka France convoqué Conseil de sécurité de l'ONU na an ko preuve sugu bɛɛ b'an bolo France ye bɛ ka djihadistes former o bɛ k'u entraîner o bɛ minɛnw fili dugu tila fɛ ka bɔ avion na ka na di djihadistes ma o bɛ djihadistes cɛw ta k'u doni ka bɔ Mali yɔrɔ dɔ la ka taa n'a ye Mali yɔrɔ dɔ la u bɛ renseignement u b'u ka drones kɛ ka Mali armée ka camps filmer k'a di djihadistes ma Tessit attaque la sarasi a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ tubabu su baden de bɔra u photos bɛ yen u images bɛ yen o bɛ Mali armée bolo o preuve bɛ an bolo an bɛ ka wele k'u kana ONU na Conseil de sécurité la an ka sigi ka fɔ kɛ an k'an ka dalilu yira parce que anw bɛ k'u accuser France banna France ko k'ale tɛ sɔn bi k'ale tɛna sini k'a tɛna sinikɛnɛ k'ale ni Mali tɛ sigi ka fɔ kɛ ko parce que k'ale ka sarasiw sara Mali kungo la ko Mali tɛ k'ale bonya ko le kɛ ko Mali ka a dɔ k'ale ka sarasiw sara ko Mali b'a fɔ k'a bɛ ale legu k'ale lajaba France wulila o de la a bɛ k'a demander diɲɛmɔgɔw fɛ k'u ka kuma Mali fɛ u ka Mali n'a hakili yira ɲɔgɔn na an kana plainte don o kama au même moment u bɛ ka taa nkalon ta k'a da Mali armée la u bɛ ka taa Mali armée tɔgɔ tiɲɛ u bɛ ka taa ko minnu ma kɛ est-ce que i y'a faamu u bɛ ka taa o ta k'a da Mali armée la est-ce que wagati ma se preuve min bɛ an bolo France kama ni Nations Unies bɛ ka suma ka diɲɛ journalistes wele Al Jazeera ninnu bɛ yen arabu chaînes bɛ yen chinois ka chaînes bɛ yen russiw ka chaînes bɛ yen Europe chaîne privée dɔw bɛ yen ka diɲɛ bɛɛ wele ka na preuve minnu b'an bolo France kama k'a preuve bɔ k'a bin k'a preuve dankɛnɛmaya ka France ka tubabu su minnu n'u b'an bolo ani français prisonniers minnu soldats prisonniers français minnu b'an bolo ka u bɔ k'u yira diɲɛmɔgɔ la diɲɛmɔgɔ k'a dɔn ko France bɛ nin baara de la parce que an sera niveau dɔ ma nin b'a yira k'a fɔ hali n'an y'an yɛrɛ faga France tɛ n'an to nin b'a yira k'a fɔ France sigilen bɛ logique min kɔnɔna la a logique tɛ dɔwɛrɛ ka Mali déstabiliser par tous les moyens peu importe les moyens il faut qu'il y ait une armée tɔgɔ tiɲɛ il faut qu'il y ait une armée mangoya malgré France 24 ni RFI fermé hali sa u ka médias bɛ ka continuer ka an tɔgɔ tiɲɛ k'an continuer ka nkalon d'an na mais n b'a fɔ an ka autorités ye TV5 Monde n'a fɛnɛ siège bɛ yan u ka TV5 Monde fɛnɛ fermé
il est temps à commencer à France ka intérêt et si afamu ou menacer ou ka intérêt munu me enfin nous ma galontika dablana ou ma farana il est temps ou ka intérêt munu me a folo et sefa nga bo sefa la il est temps à commencer à France ka intérêt menacer anga seka anga commencer ka essayer afamu ka France ka intérêt ka diminuer Mali konala yoro anu ya nga coopération do par exemple anu ka ambassadeur ke ou ka société munu be France société mounoumbé avec ta 100 et quelques sociétés là. Il est temps état pour répertorier qu'un plan d'obo, qu'un programme d'obo à société nous avec nationalisé chomina. Nous y kokana ou y antoche ou ka intérêt mémé angou ka intérêt menacé. En même temps tu babou de ka malien mounoumbé français ou beka lè ka malien chaman gembi ka sans papier ou gen ou teka amega wele yorosku bela est-ce qu'il y a femme français comme malien mounoumbé ou bien commencer à malien ka gérenter ka gelea ta ka daw ka surtout papier te munu mbolo état malien fena ka commencer français ka intérêt munu même Mali la ka intérêt menacer li damne al air français ka volu be ka continuer Mali la nimbew ka intérêt nga commencer ka olu ka intérêt nunu ka menacer ka réduire damne est-ce qu'il y a famu progressivement donnoni pour que français étape se ka changer nunu te foi donc est-ce qu'il y a famu bagabaga ko ou be bagabaga de donner. Non, ces gens-là, ils ne connaissent que le langage de la force. Est-ce que vous voyez? Donc, au dessin fait, à même une fois, autorité, ou qu'à intérêt nous bien, on a commencé qu'à intérêt nous, qu'à boycotter, qu'à intérêt nous menacer, qu'à société ou menacer, est-ce qu'il y a de nationalisation? Nous sommes nationaliser, on a nationaliser. À chaque fois que vous avez Mali armé tortien, à chaque fois que vous avez rebelle ou soutenir, on a commencé à France ka intérêt doga anga jamana kono ou ka intérêt économique fait anga jamana kono on a commencé à intérêt économique nous be doga essayer à famu billahi ou boucler ou ba bla 100 iba ou boucler fali koka 100 bayana maintenant ya sigi kulay ou be ga dinke ana côté ga bo ala ou be ga galon ta ga dana côté ga bo ala on a sigi kulay iba ou be do faraka no be continuer ga campagne de déstabilisation na wa ka fo CEDEAO quand faut magisali quand cette médiation faut la bi Mali est-ce qu'il y a formé français là pendant que aw ka médiation demandé français be ka yini nga Mali détruit ou be ka ta galonda Mali là ou be ka ta Mali armée toche ou be ka essayer kube en lego en dungo ko ka médiation nga ko ka négociation nga ngana nga prévoir o de là iba e ka fo français be ka ta ne gagner ou be ka ta ne gagner pour préparer pour que Gassega Mali frappe médiatiquement, que Mali frappe sur tous les plans, on a douma ou les goûts membres, on a ira diamola, on a journaliste ou les conférences que français jamana qualité mieux, français be jamfa djugu minge, ka jamfa boka dakene ka français les goûts mo t'étendis français mare, ni étendis français ma, au bout là be ka claquena il détruit, ni étendis français ma benala n'enkrache, au be galondiga jamana la ici l'interne galumi. Donc, à chaque fois, où une réaction automatiquement, Mali be green a réagi, Mali be mesure économique taukama. Nous les galons nana, en société de fermer. Ou maintenant, tient, en intérêt de menacer Mali qu'on a là. Français ben le langage de dobe. Sera orela, ou pas respecter orela. Iba e kafo, ou lui de ben demander quoi négociation pour que nous koyons pas. Parce qu'on a intérêt même Mali là. Ou te fait qu'on intérêt perdu. En tout temps, si qu'allah, ou lui be galon da auna. Au cas intérêt au cas continuer au cas sauvegarder fin gana au sera Mali qu'on sait qu'il est temps que l'État prenne ses responsabilités. Est-ce que vous voyez? Est-ce que vous voyez? Donc même il y a fort aouye Malidon Assimi Goïta na club ana à trois boutons flemono et un instant mais mon dossier. Donc, même une fois, Assimi Goïta, n'a sigilen no akawuli akana France minimiser. Gouvernement nga bo, ou y'a un galon mintige ka bo ka dangene maya. Gouvernement y'a ka ta ni lieu là, est-ce qu'il y a fait min kane? État ka gouvernement et état ka alé ka journaliste ou blagata ni yoro là. An y'a ka ta population yinenga, population. Ou bien galon min tige ka da population na ko population me kan fo anga boka ta ka ta galon tige anga boka ta fo ko tiente bi tiente sini français be ka galon e dana ou be ka fon fo
a si ma kɛ a bɛɛ ye montage de ye a bɛɛ ye Faransi ka galon de ye dans le seul but de déstabiliser l'état malien ka Mali tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ sinon an ma se nin na o anw ye e accusé k'i bɛ ka terroristes former i tɛ ka kungo la dɛ i bɛ t'i ka journalistes sara ka bɔ ko Mali armée bɛ ka bi civils kan k'an bɛ ka muso violer en réalité tiɲɛ kisɛ kelen tɛ a la tiɲɛ kisɛ kelen t'a la armée malienne ni dosow tɛ ka évoluer armée malienne ni doso u bɛ se ka ɲɔgɔn wele u bɛ se ka réunion kɛ mais Mali armée n'a b'a ka opération na i b'a ye k'a fɔ ani groupe ani dosow tɛ ka évoluer bi armée bɛ ka baara min kɛ ani russiw de bɛ ka baara kɛ terrain kan est-ce que y'a faamu maintenant ka yan fan na ani groupe armée dɔw minnu sɔnna Mali ta ma al'olu bɛ ka baara kɛ mais ka taa Mali armée tɔgɔ tiɲɛ nin na an kana sigi gouvernement ka bɔ a ka communiqué kɛ Abdoulaye Diop ka bɔ a ka communiqué kɛ ka français kuma min fɔ ka kuma galontigiya wa u kana da communiqué ma dɛ u ka mesure de rétorsion dɔw ta nin ko la o mesure de rétorsion économique u k'a lajɛ Mali k'i teliya an ka bɔ CFA la u ka intérêt minnu bɛ yan par exemple Air France ninnu bɛ yen u k'a lajɛ ka olu ka vol k'a réduit dɔɔni significativement considérablement relation économique minnu b'an ni Faransi cɛ u k'a lajɛ ka relation économique caman réduit Mali kana sɔn tuguni an ka coton an ka sanu a wari ka taa Faransi a ka taa falen ka taa kɛ ese y'a fɔ Faransi k'a falen k'a kɛ CFA ye ka tila k'a bila ka na Faransi tɛ se ka continuer ka anw nini anw ka continuer ka wari la don u kun gratuitement ka sɔrɔ u ma baara foyi kɛ est-ce que y'a faamu anw ka continuer est-ce que y'a faamu ka to CFA kɔnɔ Faransi ka CFA ka sago il est temps o ka dabila an bɛ wagati min na an sera niveau dɔ ma est-ce que y'a faamu il est temps an ka sɛbɛ de yira an ka sɛbɛ yira bi an ka sɛbɛ yira sini Faransi la ne kɔni bolo nin ye ne ka conseil damadɔni ye est-ce que y'a faamu k'a di Mali autorités ma u ka agir an bɛ wagati min kɔnɔna la donc ni ne tun bɛ fɛ ka da aw tulo kan balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur salamu alaikum a ye vidéo partager u kɛlen don ka page signaler fortement merci